صلى الله على سيدنا محمد خلق الله ونبي رسول الله صلى الله عليه وسلم. an b'a deli ala fɛ an ye ala wele min kɛ sisan ala ka a dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ baraji ye an ye ala k'o kɛ kira muhamadu bonya kama sɔli ala rasul an bɛ ala fo k'a barikada an nisɔndiyalen don bari an y'a fɔ ye a siɲɛ caman a bɛ kalo damadɔ bɔ k'a fɔ waati dɔ bɛ ka na n'o ye alimawuludu nabawiya asharifa alakira muhammadu sallallahu alaihi wasallam an sigilen bɛ cɛba min nɔrɔ la n'o ye alakira ye an b'ale ka bangeli kalo de la an b'a a jigiya k'a fɔ a surunyana kosɛbɛ a yɛrɛ sera si ma ɲana ala barika la wa a sera ko bari jumasi nata ni ala y'o yira an na o de kan ka bɛn bangeli yɛrɛ ma an b'a deli ala fɛ ala k'an si jɔ k'o kɔnɔ an ye laseli min kɛ ka tɛmɛ o de ye k'a fɔ ni ala ye novembre kalo yira an na an fa n'an karamɔgɔ n'o ye alhaji baniko amadu ye faya ni ala sɔnna a ma novembre kalo nata an ye date min ta hakili la a kan ka bɛn le 3 de ma kalandenw ani kanubaw bɛɛ lajɛlen k'i labɛn k'o kɔnɔ fɛ kɛ ala ye an b'a kɛ o don mukadamuw labɛnnen don fɛ an hakili la kalandenw fana ala fɛ ala k'o don kɛrɛnkɛrɛnnen yira an na o tɛmɛlen kɔfɛ an ka sekoba ye kɛnɛ sɔrɔ n'o ye imamu kujugu ye o fɔlɔfɔlɔ o de ye ala kumakan ye k'o kala ka kuranɛ jigi wali ka kuranɛ kɔnɔ bari diɲɛ ye kɛyɔrɔ de ye an b'o fɔ yan waati bɛɛ diɲɛ ti to yɔrɔ ye maa kelen o kelen nana diɲɛ na a bili kunna ka sigitɔ don an fa n'an karamɔgɔ tun b'an cɛla yan sisan bi ale t'an cɛla an yɛrɛ dama de sigilen don wa sini ta turu bɛ jɔn na ala de b'o dɔn donc ni maa min ye baara ɲuman kɛ i ka da la k'a fɔ i bɛ ka k'i yɛrɛ de ye kana baara ɲuman kɛ ko karisa kana baara ɲuman kɛ k'a bɛ karisa ninnu fɛ yen baara ɲuman kɛ ko ala de bɛna taa bɛɛ sara an ka kɛlɛw la bari ala ye an yamaruya ni fɛn min ye o y'o de ye an b'a deli ala fɛ mawuluduba in ala k'a don yira an na hami bɛ jɔn o jɔn la mawuludu bonya kama ala k'an bɛɛ hamu ban ala ka na ni hɛrɛ an ka jamana kɔnɔ ala k'o kɛ ala kira bonya kama sɔli ala rasul baro tun ye dakuruɲɛ 2 ye ka kuma di mukadim kasimu ma inshallah o dugawu di kujugu ma alhamdulillah an b'a ɲini ala fɛ an ka seko ala k'o mɛn an kɔrɔ ala ka hɛrɛw jidi ala k'an ka laɲiniw sabati ala ka dabagaw hinɛ salala rasul daɲɛnkuru kelen dɔrɔn k'a fɔ parce que bɛɛ sɛbɛ ye sɛbɛ ye ayiwa kalanda fana a surunyana ni ala sɔnna ma le premier kalo nata ye kalo tile fɔlɔ an de tubabukan ninnu an da tɛ se k'a fɔ ka ɲa wala fi shahr al atiya inshallah taala yawm al awwal min shahr al atiya ayiwa ni ala sɔnna an ka kalanta a bɛna kɛ o la inshallah taala o la mɔgɔ minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka u denw tɔgɔ sɛbɛn kalan na tɔgɔ sɛbɛn kɔni a dayɛlɛlen don ni ala sɔnna kabi sisan fo ka taa se fɔ kalanta dɔw ma fo ka taa don fɔ kalan kɔnɔna na inshallah taala an delila k'a fɔ yan ka kɔrɔ seko amadu banu amadu a ye a seko bɛɛ lajɛlen kɛ diinɛ in na ka sababuya kɛ mɔgɔ min ni sera ka kalanso jɔ adamadenw ye ka mɔgɔw lakalan ala ka diinɛ na ka kalanso jɔ kuranna bɛ kalan yɔrɔ ma ka kalanso jɔ hadisa bɛ kalan yɔrɔ ma ka kalanso jɔ fiqhu bɛ kalan yɔrɔ min na donc e y'a bɛɛ kɛ bi o bi n'a bɛ fɔ kalan yɔrɔ in na Seku Amadu a ta ye o baraji de ye a b'a nin yɔrɔ sɔrɔ anw minnu bɛ ɲɛnama hinɛ na yan anw fana an b'an ta sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen hinɛ s'an ma ni ala sɔnna ma inscription ko kɔni na n'o ye tɔgɔ sɛbɛn ye k'a daminɛ première année la fo ka taa se fɔ 6e ma o b'a nɔkɔrɔ la tɔgɔ sɛbɛn wɛrɛ Seku ko an kana gɛlɛya kɛ mɔgɔw kan a tɔgɔ sɛbɛn wɛrɛ ye 600 dɔrɔn de wala an yɛrɛ b'a dɔn école privée kɔni na walima kalanyɔrɔ privé kɔni na tɔgɔ sɛbɛn wɛrɛ 600 o kɔni o da ka di dɛ aya an yɛrɛ b'a tɔ ɲɛ dɔn hakili la mɔgɔ caman de bɛ kalanyɔrɔ privé la k'a daminɛ 7e na ka taa bila lycée la
na ala sɔnna ma o kɔni o ta ye 1000 ye ni i bɛna i den tɔgɔ sɛbɛn a bɛɛ fɔlen nin ye k'a ban dogo t'a la mɔrɔkɔ t'a la nin don n'i bɛna ka n'i ka den tɔgɔ sɛbɛn i bɛna n'a ka dossier y'i fɛ wolosɛbɛn an mago bɛ jɔ o kopi 1 na n'o sɔrɔla dɔrɔn walima n'a bɛ kalanyɔrɔ wɛrɛ la n'i bɛna transfert kɛ ka na yan i bɛ transfert papier minɛ o kalanyɔrɔ bolo a bɛ na pour que an ka se k'a dɔn k'a tun bɛ kalanyɔrɔ wɛrɛ la donc ni ala sɔnna baara bɛ nin cogoya in na o la an b'a ɲini ala fɛ ɲina ala k'a diya kalan min tatɔ filɛ nin ye ala k'a diya ala kɛra bonya kosɔn sɔli ala rasul an ka sɛwo bɛ an bɛna dugawu d'a ma ni ala sɔnna a bɛna dugawu kɛ ka an ɲɛdaw nɔrɔ inshallahu taala ala sɔnna ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب الدنيا وقنا عذاب الآخرة سيغا مدى لقى هنالا لقى دارسنا لقى فركرا وجمعنا جاه رسولكم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه وإن الله خالق أمره قد جعل ذلك في ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kalau